bangoroni nɛ ani misi nɛ maa min hakili girinnen don hali n'i y'a ci buru tanna sanni na a bɛ taa kɛ sugaro ye walima te o tigilamɔgɔ bi san munmɛ bɛɛ kɛ taa ni ka segin la ekɔliso la hali n'i ko a k'a tɔgɔ sɛbɛn bilahi a tɛ se o tuma n'i bi fɛ a hakili ka dayɛlɛ fɛn mana fɔ a ye cogo o cogo a ka to a kun na i y'a faamuya i bɛ bangoroni nɛ ɲini ka misi nɛ ɲini i bɛ ya alimu sɛbɛn siɲɛ 100 ala tɔgɔ dɔ bɛ yen ko ya alimu i b'a sɛbɛn siɲɛ 100 i bɛ ya hafizu sɛbɛn siɲɛ 100 i bɛ ya halimu sɛbɛn siɲɛ 100 i bɛ ya hakimu sɛbɛn siɲɛ 100 ninnu bɛɛ ye ala tɔgɔ kangarankaw de n'i ye ninnu sɛbɛn siɲɛ 100 i b'a nasi bɔ ba nɛ ani misi nɛ i bɛna tobi daga la i b'a ni nin nasi in tobi ɲɔgɔn fɛ maa min hakili gerennen don n'a ti ka se ka foyi ɲɛnabɔ i b'a tobi i b'a da tigilamɔgɔ ma a k'a dun bilahi a hakili bɛ dayɛlɛ o san kɔnɔ a bɛ kɛ kilasi premier ou bien deuxième a ye siga foyi t'o la maa o maa hakili gerennen don n'i y'a da tigi ma a hakili bɛ dayɛlɛ hali denmisɛnnin dɔw bɛ kɛ so kɔnɔ n'i y'u ci bitigi la ci o ci la u bɛ taa kɛ cigɛrɛ ye telima hakili ka go o tuma na nin ɲini dɔrɔn i k'a dilan k'a d'a ma a tigilamɔgɔ hakili bɛ dayɛlɛ tama tama ɲini d'i ma fi sabilillahi ni maa min ye nin video in sɔrɔ e yɛrɛ k'i jija i k'a partager maa gɛrɛ k'a yɛrɛ nafa n'a ye ala b'o baradi d'i ma i y'a faamuya o kɔfɛ dununkɔrɔ jɛma 3 maa min bɛ fɛ ka nafolo yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ teliya la karabali la ni ala tɔgɔ jɛlen konsigasi tɛ min na tɔɔrɔ tɛ min kɔfɛ fiyewu ka nafolo sɔrɔ kun faya kunu na iza wakati nafolo baara don a saraka ye sɛ jɛma den 3 ye dununkɔrɔ jɛma den 3 o y'a saraka de cɛ o cɛ ye iza wakati nafolo baara kɛ bilahi ala bi sɔn a bi nafolo d'i ma siga t'a la ayi a dɔnbagaw b'a dɔn n'i bi fɛ ka iza wakati baara kɛ i bɛ diɲɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier e ka weleli k'an ka téléphone numéro la plus 223 72 24 02 98 o de y'an ka téléphone numéro ye baara in bi kɛ 30,000 nka n'a ka di i bi 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛden 3 sɔngɔ an bi baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara m'o kɛ mun kama maa caman bɛ yen mori arnaqueur soma arnaqueur olu ye maa caman ka wari minɛ k'a dun foyi ma ɲɛnabɔ n terikɛ pour que k'e kisi o tɔɔrɔ ma na iza wakati nafolo baara kɛ bilahi o don i b'a dɔn ko dɔnnifin bi ala ka kuranɛ kɔnɔ hali n'i ye konate kumakan mɛn i b'a dɔn a bɛ ka kuma fɛn min ka nkalon t'a la i y'a faamuya fɛn min ka di ne ye o ye kɔrɔbɔli de ye na iza wakati nafolo baara in kɔrɔbɔ e min ko e ma da ko la fiyewu i ye kɔrɔ boli ka kilebi boli ka bani ni baba boli nafolo ko la foyi ma ɲɛnabɔ na iza wakati nafolo baara kɛ 30,000 don nka 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛden 3 sɔngɔ e k'i tɔgɔ ni ba tɔgɔ di ni min bɔra la diɲɛ b'a lakali bilahi n'i y'a baara kɛ ala bi sɔn a bi nafolo d'i ma i y'a faamuya n terikɛ fɛn bɛɛ ti nkalon ye dɛ wa fɛn bɛɛ ti tiɲɛ nkalon de cɛyalen don bibi in na o de ye tiɲɛ c'est-à-dire o de ye hali mɔgɔw ban tiɲɛ ye mɔgɔw tɛ tiɲɛ yɛrɛ yɔrɔ dɔn bilen k'a sabu kɛ nkalon cɛyalen don caman bi kuma réseau kan ka jalamuguba melenge n'i y'olu kuma tɔ i b'a fɔ ko mɛlɛkɛ dunna jigilen k'a sɔrɔ bilahi u ti papa ka dɔn o cɛyalen don arajo ni réseau la surtout sunkalo bɔlen i bɛna maa caman mankan mɛn arajo sow la ani telew la i b'a fɔ ninnu ye dɔnnibaa yɛrɛw ye k'a sɔrɔ walahi u ti foyi dɔn ala k'an kisi ala k'an kisi o la n bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ garibukɛ yɛrɛ ka téléphone numéro ne yɛrɛ ka téléphone numéro n'i mako bɛ na i bɛ n wele n ka numéro la numéro 1 plus 223 72 24 02 98 hakɛto bɛ kuma in kan sɔli ala rasuli arabana zolamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna